Foli ni wale ɲuman dɔn bɔ ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi ye juma ye marisi kalo tile 27 san 2026 Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw ni an ka bi kunnafoni di waatu selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la an ka jamana ɲɛmaaw ka ladala ɲɔgɔn ye min bɛ ni a bɛ wele ko Conseil des ministres o kɛnɛ sigira arabadon marisi kalo tile 25 san 2026 Kuluba palais kɔnɔna na ka bɔ an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ale yɔrɔ min senfɛ u ye numéro vert kura dɔw olu sigi sen kan ni basima ko bɛ walasa mɔgɔw bɛ se ka weleli kɛ o numéro ninnu na cogo min na walasa dɛmɛ bɛ se ka ta k'a ɲɛsin u ma ni numéro vert la kofɔlen ninnu bɛ tali kɛ police nationale olu bɛ lasɔrɔ 101 de la fɛn min ye gendarmerie nationale ye olu bɛ lasɔrɔ 111 o de la protection civile mɔgɔw olu bɛ lasɔrɔ 122 de la office central des stupéfiants ni o ye OCS mɔgɔw ye olu bɛ lasɔrɔ 135 o de la fo ka taa se service de lutte contre les armes olu bɛ lasɔrɔ 133 o de la ni numéro vert la kofɔlen ninnu bɛɛ bɛ tɛmɛ wa jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka weleli kɛ u la fu ani falaki fosi tɛ tigɛ ka bɔ u kunna. Ka sanga 26 marsi ta sibila ɲɛnamayali ye ka ɲɛsin mɔgɔ minnu fatura jɛmu fanga ɲinini na an ka jamana kɔnɔna na an ka jamana kuntigi kɔrɔ min tun bɛ yen ni a bɛ wele ko général Musa Tarawele ale ka fanga dafirilu senfɛ o de hukumu kɔnɔna na an ka jamana gouvernement ɲɛmaa ni o ye général de division Abdoulaye Maiga ye ale ye jirifere dɔw bila olu tɔgɔ la kunu walasa ka tasibila kɛ ka ɲɛsin ni ma kofɔlen ninnu ma ni ka hakilinajigi kɛ ka ɲɛsin ni ma kofɔlen ninnu ma u ka cɛsiri ani u ka kɛlɛ la walasa jɛmu fanga ale bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔna na cogo min na min senfɛ a ye wele bila jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri ani k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa bɛn ni keleya bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na cogo min na walasa an ka faamuyali caman sɔrɔ a ko la an ka jɛ ka minisiri ka kɔrɔfɔ dɔw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Akina jigin kɛ k'a fɔ mun kɛra mars 91 an kana ɲinɛ o kɔ a filanan ni an bɛ ka tasibila kɛ bi o b'a jira k'a fɔ hali bi jamana ɲɛmɔgɔ ani gouvernement ani transition institution fɛn fɛn bɛ yen k'a fɔ k'a dɔn bɛɛ cɛsirilen hali bi démocratie bɛ se ka sinsin ani ka banban an ka jamana kɔnɔ cogo min na ni y'a san 35 ye et puis démocratie nana an ka jamana la nafa caman yera la nafa minnu yera la ka kan an bɛ ka cɛsiri hali bi ka se ka o sinsin k'o don ba la ko démocratie a ma taa gɛlɛya fana kɔ o gɛlɛya ani fiɲɛ minnu yera la a ka kan an ka miirinajigi kɛ k'a fɔ o fiɲɛ de y'an don jamana yɛrɛ don crise multidimensionnelle kɔnɔ la depuis 2012 mais o gɛlɛya kelen tɛ parce que n'i ko gɛlɛya kelen i bɛ fɛn dɔ ta k'o fara kan o fɛn wɛrɛ ye mun ye situation min kɛra Libi ani situation wɛrɛ b'a la mais gɛlɛya nana ni mun ye a nana ni tiɲɛni ye kosɛbɛ jamana kɔnɔna la parce que 2012 jamana yɛrɛ mun pɛrɛn a bɛ taa à peu près 70% an ka dugukolo kun t'an bolo. Bara an sungu lamin na malfatigi fila olu de kɔni tun b'a la ka bingani wale ta ka jagokɛla dɔ sɛgɛrɛ marisi kalo tile 25 san 2026 ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen fila ninnu kɔni nana bolimafɛn sen fila o de la ni o ye moto ye min na u kɔni tun b'a la ka mugujugu olu de ci ni o kɛra sababu ye ka dugudenw olu kɔni bɔ u ja kan an bɛ wagati min na i ko sisan kunnafoniyaw olu y'a jira k'a fɔ ko maa si ni ma to a la wa maa yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma bana. An ka finitigilaka minnu bɛ ni olu ka baara ɲɛsinnen don ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli ma ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na olu ye sɛgɛsɛgɛliba dɔ kɛ Sikaso marabolo kɔnɔna na marisi kalo tile 18 ka na se marisi kalo tile 23 ma ni sɛgɛsɛgɛli in senfɛ an ka finitigilakaw ye saki dɔ o de minɛ ni ma kofɔlen ninnu na saki in kɔni kɔnɔna na ɲɛnaminimafɛn carton 10 ani plaquette caman o de kɔni tun bɛ a kɔnɔna na ni o dɔw kɔni bɛ tali kɛ tramadol comprimé 240 o de la ani boule de quiche 14 fo ka taa se ɲɛnaminimafɛn caman a n'a ɲɔgɔnnaw olu ma an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw ye olu kɔni bɛ sen na an ka finitigilakaw olu bolo ko maa o maa i sɔrɔla nin wale ninnu na i ni ɲangi min ka kan o bɛ da i kan.
Fɛn min ye sogo ye ale de kɔni dabara ka gɛlɛya ka taa fɛ an ka jamana fan caman na fo kana se an ka faaba yɛrɛ kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmaaw ni o bɛ tali kɛ comité régional de gestion des crises et des catastrophes la olu ye ɲɔgɔn ye dɔw kɛ walasa ka fɛɛrɛ sigi sen kan cogo min na dɔ bɛ se ka bɔ sogo olu sɔngɔ na walasa jamana kɔnɔden bɛɛ bɛ se ka sogo sɔrɔ sɔngɔ damatɛmɛdiya la. Fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. Kunu alamisa ni o bɛnna marisi kalo tile 26 ma san 2026 bɔtara kɛ cɛ dɔ de kɔni su kan Tabakɔrɔ logement sociaux terminus rond-point Asimi fan fɛ kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko ni cɛ kofɔlen kɔni tun b'a la ka bɔ sport kɛyɔrɔ de la ni o ye farikolo ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ ye min na bɔtara kɛ a su dalen kan fɛn min kɔni ye sapeur pompier mɔgɔw ye olu taara se nin yɔrɔ kofɔlen na walasa u bɛ se ka cɛ in kɔni su ta ka bɔ nin yɔrɔ in na min na u ye téléphone dɔw kɔni sɔrɔ a bolo téléphone kofɔlen in kɔni kɔdi de tun bɛ ale la ni o kɛra sababu ye u ma se ka cɛ in dɔnbaga lasɔrɔ a laɲininen no bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa i ka mɔgɔ de kɔni bɔra ka taa sɔgɔma sport kɛyɔrɔ la ni a ma segin wa kunnafoniya jɔnjɔn o yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ a kan i ka wuli ka se Tabakɔrɔ logement sociaux protection civile mɔgɔw ka yɔrɔ la fɛn min kɔni ye nin banbagatɔ in ye kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko nin banbagatɔ in kɔni ko mɔgɔ farikolo jɛman o de kɔni tun don sport kɛ fini min tun b'a la o kɔni ye finman ye ka terrain jɛman dɔw olu kɛ a la. Hakilina jigila a bɛ wagati damadɔ bɔ kabini janvier kalo tɛmɛnen san 2024 wagatiw la fɛn min kɔni ye AES jamanaw ye olu bɔra CEDEAO la o de hukumu kɔnɔna na an bɛ taa Guinée jamana premier ministre kɔrɔ min bɛ yen ni a bɛ wele ko Lansana Kuyate ale de kɔni sugantira CEDEAO jamanaw walasa ka bɛn ko la ani kumaɲɔgɔnyaw olu bɛ se ka tɛmɛ ko kura AES jamanaw ale ni CEDEAO jamana cɛ cogo min na. Nin sugantili baaraw olu kɔni kɛra marisi kalo tile 25 san 2026. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbɔ ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni dilo olu la aw k'an bɛn kunnafoni dikuraw olu kɛnɛ kan.